Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in ninnu kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigimɛ kan nin wagati in kɔnɔ min ye kunnafoni sɛbɛnw ye olu kɔnɔ kuma k'o lakale aw ye bamanankan na a kun de a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la minnu bɛ kɛ jamana in kɔnɔna la yan nɔ o kuma nin an sigilen o kɛnɛ ka bi tarata novembre kalo tile 28 san 2023 jamanaw an b'o de la bi kumana minnu fana bɛ k'an lamɛn radio joliba sanfɛ Bamako Segu Sikaso ani an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la page Facebook ani YouTube. Ayiwa radio joliba fana kana ɲinɛ a bɛ lamɛn Canal Plus kan sisan numéro min n'an k'a ma ko 589 n'i y'o kɔri ka ban Canal Plus diɲɛ fantan naani i b'an sɔrɔ Canal Plus ka radio joliba ale fiɲɛ siraw. An balimaw nin bɛɛ lajɛlen an ka kunnafoni siraw ye o kumana an b'a fɔ an ɲɛna aw danse gafew bɔra bi libanaw gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ yan u bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale b'a la le soir de Bamako bi yan l'indépendant bi yan min ye l'essor ye ale bi yan ka taa se Mali Tribune ni fasiri sɛbɛn ninnu libanaw an bɛna ninnu lakale sisan aw ka faamuya kama kumana an b'a fɔ ɲɛna a ye aw bisimila libanaw fasiri sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana kuma damadɔ bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ fɔlɔ o ye k'a fɔ ko CEDEAO ka jamanaw n'o ye Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ani jamana saba min bɛ yen n'olu ko k'olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan bi ni Sahel jamanaw don u k'a ma ko AES Alliance des États du Sahel. Ayiwa CEDEAO ni nin jamana saba in don nataw la a sama-samali barika bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ min ye Nouvelle Horizon ye a ka ɲɛfɔli la sabu min ye Mali Burkina Faso Niger ayiwa nin jamana saba in kɔni jɔn bɛ jɛnbɛ fɔlɔ jɔyɔrɔ la bi k'u na fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn ye ayiwa jɛ ka baara ye nafoloko nasira la sɔrɔ ka se k'o yiriwa ayiwa ko jamana saba in ko olu na o baara kɛ libanaw o misali bɛ taa mun kan kɔsa in na ɲɔgɔn ye ba minnu tugutugura ɲɔgɔn na ayiwa minisiri minnu yɛrɛ b'u ka nafoloko kunna Mali minisiri min bɛ nafoloko kunna Burkina Faso minisiri min b'u ka nafoloko kunna Niger minisiri min fana b'u ka nafoloko kunna libanaw bɔlen kɔ hali ayiwa minisiri minnu fana b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛw kɔɲɛw kunna n'o ye affaires étrangères ye a jala k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ye bolodaw la ayiwa ka se ka jamana saba in kuntilenna ye fɛn min ye n'o de ye lakanabaliya kɔfɛ fɛn min bɛ se ka kɛ jamana saba in ka yiriwa sababu ye ayiwa ko u bɛ ka o baaraw fana sabati sisan libanaw a dun jirala k'a fɔ ko CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu jamanaw fana ye nin jamana saba in b'o kɔnɔna la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest libanaw a jirala k'a fɔ ko décembre kalo kura o de fɔlen don o tile 10 CEDEAO kan ka a ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o ɲɔgɔn ye ayiwa kuma bɛɛ kɔni bɛ se ka fɔ o kɛnɛ kan sabu CEDEAO ni nin jamana saba in yɔrɔ ɲɛmurubɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ sabu n'i y'a lajɛ fanga dafiri de kɛra nin jamana ninnu kɔnɔ Mali ka daminɛ ayiwa min ye mai kalo tile 24 san 2021 septembre kalo tile 30 san 2022 juillet kalo tile 26 san 2023 min ye colonel Assimi Goïta ye capitaine Ibrahima Traoré général de brigade Abdurahmane Tiani ayiwa nin jamana saba in ɲɛmɔgɔ Burkina Faso ayiwa Mali ani Niger CEDEAO yɔrɔ a ye kangarida kɛ nin jamana saba in ye a ye ɲangiw yɛrɛ bin u kan waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ayiwa u ye baara min kɛ n'o ye fanga dafiri ye ko CEDEAO tɛna jɛn n'o ye wa CEDEAO kɛlen bɛ k'a diyagoya u kan ko f'u ka fanga segin jamanadenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye Nouvelle Horizon k'ale kunnafoni minnu kɔni sɔrɔ o ye k'a fɔ de ko décembre kalo tile 10
ayiwa CEDEAO bɛ fɛ ka ka jɛrɛ min kɛ nin ye ni bi na jamana saba in bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ jɛrɛ in yan'a ka se CEDEAO ɲɛmɔgɔw kun ye a lase k'a fɔ u bɛna jɛrɛ min kɛ n'o ye CEDEAO ka session ordinaire ye u bɛ sɔn ka kangari da jamana ninnu ye n'o bɛ sɔn ka kɛ kangari da laban yɛrɛ ye k'a f'u ɲɛna u bɛ latɛmɛ fanga min kɔnɔ n'o ye transition ye u ka bɔ a kɔnɔ joona joona o yɛrɛ kuma fɔra ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye min n'o kɛra o kun y'o siɲɛ 39nan ye conseil de médiation olu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw n'o kuma fɔra jamana saba minnu n'olu bɛ alliance des états du Sahel jamana saba in Mali ni Burkina ni Niger yɔrɔ olu fana sigilen tɛ k'u bolo da u sen kan olu fana ye ko in u y'a ta ka kɔnbiɲɛ ka fɛɛrɛw tigɛ CEDEAO n'a ma ɲɛ k'a bɛ na ɲangi wɛrɛ bi jamana saba in kan yɔrɔ Niger b'o ɲangi kɔnɔna la ka ban Mali yɛrɛ y'a ta sɔrɔ o la don tɛmɛnenw na Burkina Faso fana y'a ta sɔrɔ o ɲangini na CEDEAO ka ɲanginiw jamanaw ni jamanadenw minnu bɛ ni jamana ninnu kɔnɔna la olu ye a kɔlɔlɔw sɔrɔ kosɛbɛ a nana kɛ sababu ye jamana saba in ni CEDEAO fɛn caman de bɛ yen min nana sumaya u ni ɲɔgɔn cɛ limanaw jamana saba in a na kɛ u sɔmina bi olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'olu ka haminaw ye kelen ye k'u ka baaraw ye kelen ye u bɛ fɛ ka jɛrɛ sigi sen kan jɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw la u jamana saba in kuma caman de bɛ yen baara caman bɛ yen a ka ca limanaw nafoloko b'a la kuranko b'a la sɛnɛko b'a la hali wari yɛrɛ u bɛ fɛ ka jɛ ka wari min bila sen kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ni Burkina ni Niger cɛ jɛɲɔgɔnya baaraw minnu daminɛnen filɛ nin ye n'i ye jateminɛ kɛ septembre kalo tɛmɛnen in na yɔrɔ kuma in fɔra de a bolonɔbila kɛra n'i ye jateminɛ kɛ Ibrahima Traoré capitaine min ye Burkina Faso jamanakuntigi ye yɔrɔ ale yɛrɛ y'a ɲɛfɔ septembre kalo tile 29 tɛmɛnen k'a fɔ kalata min bɛ yen n'o ye jamanakuntigi kalata ye o tɛ Burkina Faso fɛla ye fɔlɔ Mali la yan kalata min kun bolodalen bɛ san 2024 février kalo la o yɛrɛ bɔra dɔgɔkɔrɔ waati ma dɔn o la fɔlɔ min ye Niger jamana ye olu ka kalata a fɔra ko olu ko san 3 k'olu n'o di u yɛrɛ ma nka k'u kan ka sigi dɔ kɛ n'o ye assise nationale ye k'o sigi sen fɛ a na ɲɛfɔ waati min fana bolodalen bɛ yɔrɔ ni hakilila minnu fɔlen filɛ nin ni CEDEAO sigira k'a fɔ ayiwa aw ka kalataw waati minnu dira aw ma a tɛ ka ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ o kɔ limanaw o bɛ sɔn ka kɛ ɲangi ye CEDEAO n k'a fɔ jamana saba in n'o ye Mali ni Burkina ni Niger ye olu fana kɛn bɛ ka ɲɛsen bila fɔlɔ walasa u fana n'a ma ɲɛ ko CEDEAO bɛna ɲangiw ta u na olu sɔrɔ u ɲɛ ni Nouvelle Horizon ka kunnafoni ye limanaw a y'a jira k'a fɔ ko kura min bɛ tali kɛ Kidal limanaw ko Kidal lakanabaaw sera yen lakanama jumɛn ko don yɔrɔ maa minnu bɛ yen n'o ye finitigiw ye polisiw ani gardiw ko kari tɛmɛnen in na a jala k'a fɔ Kidal polisiw ka kulu fɔlɔ o kɔni sera Kidal marabolo kɔnɔ o kɛra kari tɛmɛnen na hali a kana da o ma min ye protection civile n'o ye dɔw yɛrɛ kuma ko sapeur pompier limanaw ninnu sera Kidal marabolo kɔnɔ kari tɛmɛnen na yɔrɔ min bɛ novembre kalo tile 14 tɛmɛnen kɔfɔ armée forces armées maliennes fama olu kɛlen kɔ ka kɛlɛ kɛ limanaw ka dugu in minɛ n'o ye Mali marabolo 8nan in ye layidu kun taara k'a fɔ joona joona min ye Kidal marabolo kɔnɔ lakanabaa tɔ minnu bɛ yen n'o ye polisiw ni garde nationale ani gendarmerie commissariat min bɛ yen u na taa yen nɔ ka se ka Kidalikaw n'u bolofɛnw lakana kunnafoni minnu sɔrɔla a jala k'a fɔ ko baara in kɔni kɛra wa a bɛ ka taali ɲɛ yɛrɛ ko kari tɛmɛnen polisiw ka kulu fɔlɔ o sera yen o kɔfɛ min ye protection civile maaw fana tugura o la a bɛ se maa sigiyɔrɔma 10 caman de ma minnu sera Kidal marabolo kɔnɔna la limanaw nin b'a jira k'a fɔ tiɲɛ nkalon foyi t'a la bilen k'a fɔ Kidal kɔni a bɛ jamana bolo limanaw min ye polisiw ni gendarmew ni gardiw ye finitigiw ka wulikajɔ kɔfɛ ninnu kɔni sera yen ko yɔrɔ jamanadenw ni bolofɛnw lakanani tɛmɛnen kɔfɛ ninnu ka seli Kidal mara kɔnɔ a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye baarakɛ yɔrɔ tɔw n'o ye administration ye olu fana ka se ka segin Kidal marabolo kɔnɔ lakana ani basigi kɔnɔna la Kidal gouverneur kura ale yɛrɛ ye kuma kɛ kɔsa in na k'a jira k'a fɔ ko ani ministre tɔw bɛ kuma la ka ban ministre minnu bɛ yen ni o bɛ se ka kɛ kɛnɛya ministre walima jiko ni kuranko ministre ye walasa buna hadamadenya mago bɛ fɛn fɛn na Kidal mara kɔnɔ a ka segin joona joona i n'a fɔ layidu tara cogo min na a jaralen bɛ k'a fɔ fana limanaw Adama Jara Ben le cerveau
yɛrɛwolo debout sur le rempart ɲɛmɔgɔ in yɔrɔ ale bɛ ɲangi kɔnɔ a bɛ jalaki kɔnɔ bi a bɛ kaso la limanaw Adama Jara Ben le cerveau n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ jalaki binna kan k'a fɔ ko a ye dankari kɛ jamana la n'o ye atteinte au crédit de l'État limanaw min ye Adama Jara Ben le cerveau kiiriw tigɛlen kɔfɛ ni san 2 kaso dira a ma san 1 a n'o kasolasigi kɛ san 1 o juru na don a la o ko min ma ko sursis nka Adama Jara Ben le cerveau san 1 kaso in a na kɛ a teriw minnu bɛ yɛrɛwolo debout sur le rempart kɔnɔna la olu kɔni bɔra makun kɔnɔ olu kɔni bɛ delili de la bi limanaw u bɛ ka jɔnni deli jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ko a ka lajɛ a ka kɔfilɛ Adama Jara Ben le cerveau la kiiri tigilamaw fana olu k'u lajɛ u ka ko in u ka fɛgɛya u ka hinɛ Adama Jara Ben le cerveau la sabu maa min don a ye wulikajɔw kɛ jamana ye jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔ cogo min na maa min bɛ yɛrɛwolo debout sur le rempart ko a ye nin wulikajɔ minnu kɛ a terilaka ninnu o y'a jira k'a fɔ olu tɛna o sigi ten olu tɛna kɛ delili yɛrɛ de koyi jamanakuntigi ka deli a k'i kɔfilɛ min ye u ka ɲɛmaa in ye Adama Jara Ben le cerveau n'a a bɛ latigɛ kɔnɔ bi ko a ka se ka hinɛ ka se ka k'a la a fana ka se ka bila kunnafoni de ye nin ye limanaw a ye nin kunnafoni ninnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw a y'a jira k'a fɔ ko n k'a fɔ Sevare ani Gawo cɛ Sevare ni Gawo cɛ ko sira tigɛra ko kura dɛ sira tigɛra Bo ni ale fanfɛlaw la soir de Bamako ka kunnafoni la bi nin kɔni ye ko kura tɛ ko kɔrɔ don sabu bamaciw delimako de don cɛ marifatigiw olu de bɛ nin siraba in tigɛ kuma bɛɛ n'o ye route nationale 16 ye kunnafoni minnu sɔrɔla a jala k'a fɔ cɛ marifatigiw don minnu bɛ ni u kɛn bɛ ka siraba ninnu minɛ n'i bɛ bɔ Sevare ka taa Gawo walima n'i bɛ bɔ Gawo ka na Sevare ko bolimafɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ maaw ta walima minɛnw b'o kɔnɔ ko bolimafɛn si tɛ tɛmɛ fo ka bɔ pick-up la n'o ye sɔrɔdasiw ka mɔbili ninnu ye n'i ye jateminɛ kɛ o de cogoya la kabi ntɛnɛn novembre kalo tile 26 san 2023 in kunnafoniw y'a jira k'a fɔ chauffeur n'o ye mɔbilibolilaw ye olu kɔni jagoyara u bɛɛ lajɛlen k'u jɔ Bonikaw fɛ yen nɔ minnu tun bɛ ka taa Douentza a bɛɛ lajɛlen ye sira jɔ fɔlɔ yanni ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la kunnafoni in sɛmɛntiyara chauffeur fɛ minnu bɛ ka bolimafɛn ninnu boli ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a bɛ l'heure damadɔ bɔ ko nin ko in tun bɛ sen na ka bɔ Douentza ka taa Ombori ko cɛ marifatigiw a bɛ n'a fɔ u ye daga sigi nin sira in da la limanaw maa tɛ tɛmɛ maa tɛ taa i magoɲɛ ci la n'i ye jateminɛ kɛ route nationale 16 ko yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Kikiri ye o dugu in ka ale ni Boni fo ka taa se duguncinin dɔ bɛ yen o k'a ma ko Dala a bɛ ka kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛ marifatigiw u y'a jira k'a fɔ ko transport en commun n'o ye mɔbili minnu bɛ maaw ta ani transport de marchandise mɔbili minnu bɛ minɛnw ta k'o si tɛ tɛmɛ fo ka bɔ pick-up la limanaw nin waleya kelen in fana sigilen bɛ yɔrɔ min kan o ye Tɔnbɔkutu ye ko Tɔnbɔkutu nin waleya kelen n'o ye jadisiw ye ka dugu datugu maa tɛ don maa tɛ bɔ ko nin waleya kelen in sigi bɛ yen fana a kɛn bɛ ka kɔlɔlɔ yɛrɛ lase Tɔnbɔkutukaw ma waati tɛmɛnen ninnu na min bɛ tali kɛ sira in a kun bilala waati tɛmɛnen ninnu na nka ko cɛ marifatigiw filɛ nin ye ka wuli ko kura sabu limanaw fɛɛrɛ kura min b'u bolo o de ye nin ye ka dugudenw bali u ka taa ni ka segin la ka kɔngɔ bila maaw la ayiwa ka se ka maaw ka bolofɛnw tiɲɛ ani sɔrɔ ka nagasi soir de Bamako ka kuma de ye nin ye ale soir de Bamako kelen ka kuma na lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ Bamako yan n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ enseignant signataire du 15 octobre 2016 k'olu ye lasɔmini sɛbɛn n'o ye baarabila lasɔmini sɛbɛn ye tile 3 ɲɔgɔnna u y'o de bila gouverneur ale ka tabali kan Bamako gouverneur ko don ko minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu coordination district de Bamako syndicat signataire du 15 octobre limanaw lafasali kulu minnu filɛ n'u kama ko SUPESCO SNEB SNEFCT SNESEC SILDEF FENAREC ani COSES ko ninnu de ye lasɔmini sɛbɛn n'o ye baarabila sɛbɛn ye Bamako gouverneur marabolo ɲɛma ale ka tabali kan k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka taa baarabila la tile 3 a bɛ bɛn heure 72 ɲɔgɔnna de ma limanaw k'a daminɛ araba décembre kalo tile 20 ka taa bila
juma décembre kalo tile 22 san 2023 in n'u ka laɲiniw ma sabati u bɛ tila k'a daminɛ tuguni tarata décembre n k'a fɔ janvier kalo tile 2 ka taa bila alamisa janvier kalo tile 4 san 2024 n'u ka laɲiniw ma sabati limanaw laɲini wɛrɛ tɛ dɛ sarako don sarako min don a fɔ minnu ma ko prime ani sara minnu bɛ yen n'olu ma sara a waatiw la i n'a fɔ u bɛ ka laɲini cogo min na ko nin waati kelen salongo ni laɲini kelen kɛra nka o fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ o la ɲininkali kelen bɛ fasiri fɛ n'a sɔrɔla Bamako marabolo ɲɛma n'a sɔrɔla ani lakɔli karamɔgɔw na bɛnko la yanni waati kofɔlen in cɛ kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko soir de Bamako yanni an ka bɔ a kɔnɔ ni kunnafoni kelen fana ko min ye BER limanaw BER de bɛ Tombouctou mara kɔnɔna la a yala k'a fɔ yen nɛgɛjuru sira kun tɛ yen nɔ n'o ye téléphone nɛgɛjuru siraw ye nka tare e ko berikaw ma u ka nɛgɛjuru siraw sɔrɔ fiyewu réseau téléphonique Orange Mali k'a segira ka taa BER marabolo kɔnɔ o kɔni kɛra nisɔndiya belebeleba de ye sabu berikaw yɛrɛ bɔra k'u ka nisɔndiya jira ayiwa bɔlɔnw kɔnɔna la BER yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko BER n'a lamunu bɛɛ lajɛlen Tombouctou mara la ko nɛgɛjuru sira sera ka bila sen kan maaw n'u limanaw sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ka kibaruyaw di ɲɔgɔn ma nka limanaw nin bɛɛ lajɛlen kɛra ko MINUSMA kɛlen ka taa ka bɔ BER marabolo kɔnɔ Fasili de ka kuma don le soir de Bamako aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant ale kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ talen bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka denmisɛnnin fitininw olu ka hakɛw k'o lafasa ko nka limanaw Mali la kɛrɛnkɛrɛnnen la kayikaw fɛ yen denmisɛnnin fitininw ka hakɛ sen bɛ ka tereke a kan ye kosɛbɛ sabu jate laban minnu bɔra a jala k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen ni binkani wale dantɛmɛ wale a kɛra sugu o sugu ye o bɛ ka kɛ Kayi mara kɔnɔ ko jate laban minnu bɔra 98 o yera min ye denmisɛnnin minnu fana bɛ jagoya k'u don furu la k'a sɔrɔ u si ma se furu ye o 108 ɲɔgɔnna bɔ taara k'o fana kan san 2021 ani san 2023 cɛ ni kibaruya ninnu bɔra bureau chef de bureau min bɛ UNICEF tɔgɔ la Kayi n'o ye Sidibe ye ale ye hakililajigi kɛ k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla wulikajɔw bɛ ka kɛ bi walasa kalankow ni fɛn caman denmisɛnninw ka hakɛ o bɛ se ka lasabati cogo min na ko nka baara tɔ ka ca sabu ko denmisɛnninw minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara kɔnɔ o ni cakɛda min bɛ yen coalition malienne pour les droits des enfants COMAD Jɛnɛba Tarawele ale yɛrɛ tun bɛ o ko kɛnɛ kan ye Jɛnɛba Tarawele ale kumana denmisɛnninw tɔgɔ la ale yɛrɛ bɛ dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko village SOS Kulun a kumana o tɔgɔ la jamana a ye delili de kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma sabu a ko n'i y'a lajɛ ko binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma k'a daminɛ san 2021 ka n'a bila san 2023 la i n'a fɔ One Stop Center ani REMAF olu ye a jatew bɔ cogo min na ko denmisɛnnin fitininw limanaw minnu ma don ye donmow ye ka dantɛmɛ wale cɛnimusoyaw n'a ɲɔgɔnnaw maaw ka hakɛ to o 98 o de taara ka ɲɛsin u ma minnu si yɛrɛ ma san 18 sɔrɔ ko dɔgɔtɔrɔw ka sɛgɛsɛgɛli la o de yera ko 47 o ye musomanin minnu fana bɛ yen limanaw n'u si ma taa yɔrɔ si san 7 yɛrɛ ɲɔgɔnna ka olu ta ka nɛgɛkɔrɔsigi ta ka olu sɛgɛrɛ ko o 47 o fana yera i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko 46 dantɛmɛ wale cɛnimusoya nasira la o fana taara ka denmisɛnnin fitininw sɛgɛrɛ musomaninw minnu si tɛ san 18 bɔ o mana bɔ yen ka dangari kɛ maa yɛrɛ ka hadamadenya la a jɔlen a farikolo la o 75 n'u kama agression physique o sera ka ɲɛ sɔrɔ ko o fana kɛra ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma olu la cɛmisɛnninw fana b'a la olu fana y'u ta sɔrɔ a la o 6 ɲɔgɔnna minnu si ma tɛmɛ san 18 kan i n'a fɔ musomanin a jɔlen bɛ kɛnɛ in kan a bɛ ka nin ɲɛfɔ cogo min na a ko o de fana senfɛ ko furu min n'o jagoya furu min bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma o 108 ani denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ma se foyi ye limanaw ka ko gɛlɛnw ta ka ɲɛsin u ma
o kɛmɛ duuru ani seegin olu cɛla awa cɛmani 114 ɲɔgɔnna olu fana ye kɔlɔlɔ sɔrɔ ala ye lujura lase denmisɛnnin fitinin minnu ma jamana n'a fɔra k'a fɔ olu kan ka hakɛ dɔw b'u bolo n'o ye ka taa kalan na walima ka dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ denmisɛnnin 695 ɲɔgɔnna limanaw ko dɛmɛ tɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara 15 ɲɔgɔnna olu fana mago bɛ o dɛmɛ la o la a ka sɔrɔ ka gouverneur n'o ye Kayi marabolo ɲɛmaa ye o jɔlen ka welewele dakan bila k'a fɔ k'u tɛ hinɛ olu denmisɛnninw na wa minnu bɛ yen ni hakɛ min bɛ yen n'o ye hakɛ bɛɛ la kɔrɔbalen ye n'o de ye hadamaden ka hakɛ a farikolo ani a ka hakɛw n'o ye kalankow ye o ka se ka don ba la k'o hakɛw de tiɲɛnen bɛ bi kosɛbɛ Kayi mara kɔnɔna la denmisɛnninw olu tɔgɔ la limanaw min ye Nara ye a jarala k'a fɔ Nara ko nin ye minkɛyɔrɔ dɔ ye a jarala k'a fɔ yen u ka minkɛyɔrɔ in ɲɛmaa n'o ye gérant ye k'ale ye tɛgɛ tara ka sababu kɛ shisha min n'o ye minfɛn yɔrɔ ale balilen don an ka jamana kɔnɔ yan nka ko wulikajɔ dɔ kɛra office central de stupéfiants OCS ale ka bolofara min filɛ narakaw fɛ yen a ɲɛmɔgɔ lieutenant Demba Tunkara kari tɛmɛnen novembre kalo tile 26 k'u ye tɛgɛ kɛ maa la n'a tɔgɔ ye ko Mamadu Kone ale ye minkɛyɔrɔ dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Maki Nara Maki Nara a gérant k'u ye tɛgɛ k'a la k'a sababu kɛ shisha ale b'o de feere a ka yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ ko OCS ɲɛmɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli la ko ani maa minnu bɛ nin ko in na ko u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛna tɛgɛ da bɛɛ ka sabu jamana de ye sariya ta ko shisha kana ye Mali kɔnɔ bilen nka jamana olu bɛ k'a feere kunnafoni filɛ nin ye l'indépendant a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor jamana ka fasiri ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko docteur Diallo Blondin Diop limanaw nin ye Senegal ka den de ye a nana Mali la yan ani jamanakuntigi colonel Assimi Goïta o y'a bisimila limanaw ka kuma kɛra mun ye a ko Kidal min filɛ nin ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw sera k'a minɛ k'a don bɛrɛ la k'a di jamana ma ko maaw ko jadisiw de gɛnna ka bɔ Kidal nka ale fɛ jadisi ma gɛn ka bɔ Kidal dɛ limanaw ko Faransi de gɛnna Faransi gili min kun dolen bɛ Kidal ko Faransi gili de bɔnna ka bɔ Kidal mara kɔnɔ o y'ale ka faamuya ye ni cɛ min filɛ limanaw ni Senegal ka den don docteur Diallo Blondin Diop a yɛrɛ badenkɛ dɔ bɛ yen n'o ye Omar Blondin Diop ye Senegal yɔrɔ ale fana fagara hali sini ale ka fagali cogoya ɲɛ ma se ka dɔn o la o kɛra san 1973 l'île de Gorée ka Senegalikaw fɛ yen mai kalo dɔ tile 11 limanaw docteur Diallo Blondin Diop a jarala k'a fɔ waleɲuman dɔn de don Mali jamana ma a fana ye seko ani dɔnko baarakɛlaba de sabu a nanen minisiri min b'an ka seko ni dɔnko kunna Andogoli Guindo ale tun bɛ ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o la min ye politikitɔ min bɛ Senegal n'u k'a ma ko Pastef yɔrɔ o ye Ousmane Sonko ale min bɛ kaso la nin waati in na o ka politikitɔn de don wa min bɛ tali kɛ nin cɛ in fana n'o ye docteur Diallo Blondin Diop ye ale fana bɛ nin tɔn in kɔnɔna la u nana Mali la yan min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta y'u bisimila san 50 tɛmɛnen kɔfɛ a badenkɛ in n'o ye Omar Blondin Diop ye o fagalen a jarala k'a fɔ ko Mali ka wulikajɔ bonyana nin sɛgɛsɛgɛli in na kosɛbɛ k'a nana limanaw waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin Mali jamana ma u ye wulikajɔ min kɛ o baara in na min ye docteur Diallo Blondin Diop ye ani jamanakuntigi tilalen ɲɔgɔn ye la a ɲininkara ka kuma u la a ko Mali jamana kɔni furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw a b'u fo kosɛbɛ sanko jamana 3 bɛ yen olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi AES n'o ye Alliance des États du Sahel olu minnu bɛ k'o sigi sen kan a ko ale b'o baara in fo kosɛbɛ sabu ko ni fɛn bɛ sanga o bɛ n'a fɔ waati min na Mali ni Senegal tun bɛ fédération na yɔrɔ o fédération kelen in Faransi de nana don o fédération in cɛla k'o ci Mali taara damana Senegal taara damana ko nka AES min sigilen filɛ nin a kɔni dan b'a la k'a fɔ Faransi tɛna se ka nin ci sabu nin sigira jɔsen min kan limanaw Faransi gɛnna fɔlɔ de ka nin sigi sen kan ko ale ma d'a la ni doyɔrɔ bɛna ye Faransi bolo nin na docteur Diop a ka kuma la a ko a da donna Kidal ko la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye Kidal minɛ ka bila Mali ka bolo kan
awa ko a bɛ min fɔ o la ko ale ka jate la jadisiw ma gɛn ka bɔ Kidal dɛ nka ko Faransi de gɛnna ka bɔ Kidal sabu ko Faransi de ye Libi ci ka Muammar Kadhafi k'o bɔnna nin na ka sɔrɔ ka Sahel k'o kɛ a damana yɔrɔ ye u bɛ se k'u ka nafa bɔ yɔrɔ min na Dr Diallo Blondin Diop a ka kuma la ko ani jamanakuntigi kɔni ka hakilila falen-falen a ye wasa sɔrɔ a la kosɛbɛ wa a bɛ jamana saba in Mali ni Burkina ani Niger a b'u fo u ka baara in na u k'u jija jamana saba in u ye baara min daminɛ u kana segin kɔ fiyewu sabu ko farafinna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ sɔn ka sɔrɔ nin senfɛ kunnafoni filɛ nin ye jamanaw an ye nin bɔ lesɔrɔ kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni fasidi sɛbɛn min n'an ko a ma ko Mali Tribune Mali Tribune kɛlen bɛ ka ɲininkali kɛ ko cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan n'u kama ko Direction Générale du Commerce et de la Concurrence DGCC bɛɛ b'a dɔn o la ko a bɛ n'a fɔ DGCC bɛ fɛ ka Mali sɔrɔ ka a jasi de walima ka Mali sɔrɔ ka kɛ fɛn ye ni nafa yɛrɛ tɛna sɔrɔ a la bilen sabu jamanaw sukoroko min bɛ sen na ani ko usine n k'a fɔ usine minnu bɛ nɛgɛ dilan ko DGCC bɛ ka ti ɲagami ko caman na ye a man ka ko minnu kɛ min ye fasiri ye Mali Tribune a ko baara min daminɛna DGCC fɛ n'a ye o lase a bɛ n'a fɔ jamana furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw bɛ ka wulikajɔ min fana kɛ walasa sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na nka ko furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka baara in a bɛ sɔn ka don kunbala na ka sababu kɛ DGCC ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara min sabati bi baara min bɛ yen n'a a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali sɔrɔ k'a nasi ko fasiri ko ale yɛrɛ a bɛ ɲininkali min kɛ n'a sɔrɔla minisiri min bɛ usine ko ni jagoko kunna n'a sɔrɔla a bɛ a kalama walima DGCC bɛ ka baara minnu kɛ bi walima ni a ka fanga yɛrɛ bɛ nin cakɛda in kan sabu u bɛ ka baara min kɛ o b'o jaabi yira a ko n'i y'a lajɛ waati laban in na Direction Générale du Commerce et de la Concurrence ko u tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen de da i b'a sɔrɔ ko caman bɛ yen ko minnu bɛ yen dossier kɔsa in na dossier min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko Mali jagokɛlaw a fɔr'u ɲɛna ko sukaro dɛsɛra Mali kɔnɔ ko u ka sukaro san ka na n'a ye tɔni 100 ɲɔgɔn na ko fɛn min sera ka sɔrɔ o la limanaw kabi baara in daminɛna tɔni 40,000 ko kabi baara in daminɛna fo ka na se sisan ma ko jagokɛla dɔw yɛrɛ yɔrɔ kɔsa in na minisiri ni jagokɛla dɔw ye ɲɔgɔn ye f'a ye jalaki bi olu kan k'a f'u ɲɛna ko a fɔra k'u ka subvention dir'u ma ka nafolo d'u ma k'u ka sukaro doni ka na n'a ye jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen jamana olu ka baara kɛra tɔni 10,000 a fɔra k'olu ka na n'o ye nka u ma se ka na ni foyi ye fo tɔni 45 a tɔ u kɛn bɛ k'o mara ye ni sukaro gɛlɛyara u bɛ sɔrɔ k'o bɔ k'o feere minisiri ye nin jalaki bɛ jagokɛlaw caman kan waati tɛmɛnen ninnu na ko DGCC ma se ka wuli o jagokɛlaw ka tɛgɛ kɛ olu la o jagokɛla jugu minnu bɛ yen n'u bɛ ka sukaro feere sɔngɔ wɛrɛ la jamanaw ka tɛgɛ kɛ olu la walima minnu bɛ yen ni a fɔra k'u ka na ni sukaro ye u kɛn bɛ ka sukaro tɔ dogo u ma se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɛgɛ kɛ olu la limanaw DGCC a ma tila o baara la k'a taa mi ɲagami fɛn wɛrɛ la n'o ye maa minnu bɛ nɛgɛ doni ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye yɔrɔ kɔsa in na ŋunuŋunu kuma dɔw wulila ko nɛgɛ minnu bɛ don sow la k'a nɛgɛw k'a man ɲi sabu so caman de binna kɔsani na n'o ye simansow ye ko ka sababu kɛ nɛgɛ y'a sababu ye DGCC a ma se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko la ko kɔsa in na ko a taa mi ɲagami nɛgɛ feerelaw minnu bɛ yen n'olu bɛ nɛgɛ ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye sabu ko nɛgɛ min kan ka na sariya de b'a la ko DGCC yamaruya foyi t'a bolo k'a fɔ ko a bɛ taa nɛgɛ feerelaw k'a f'u ɲɛna a ye don nin da in fɛ a ye na ni nɛgɛ in ye ko sɛbɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko visa o de bɛ cakɛda dɔ bolo cakɛda min n'u kama ko Organisation Internationale de Météorologie Légale OIML limanaw o cakɛda in bɛnkan de b'o ni usine-tigiw cɛ ni gɛlɛya donn'u kan u n'olu de b'a ɲɛnabɔ ko nka DGCC jɔyɔrɔ t'o la nka DGCC ko a wulilen don ka don hali usine dɔw kɔnɔ bi k'a yir'u la k'a fɔ ko nɛgɛ tɛ bɔ jamana kɔ kan ka don Mali kɔnɔna la yan bilen ko nɛgɛ feerelaw yɛrɛ ko nin ko in a kɔni kɛn bɛ ka olu ka baara k'a segin kɔ bi ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla Musa Alassane Diallo ale min ye jago ni usine ko minisiri ye n'a sɔrɔla DGCC bɛ nin baara min na n'a b'a kalama jamana waati sera an b'a bila yan
Mali Tribune an ye ne sɔrɔ a kɔnɔ ni ala sɔnna sini gafew mana bɔ ana ye kɛnɛ ka k'o lakale an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.